o ti kalo tile 7 ka taa se a tile 15 ma angrikaw olu bɛna bisimilali kɛ fɛn min championnat du monde U19 fille o ta ko 14 Mali ale mun kɛra fɛn min farafinna dankan ye ale bɛna ye nin kɛnɛ in kan walasa Mali ale ni maa min bɛ tɔn kelen kɔnɔna la o de ye Canada, République tchèque ani Japon fɛn min Mali degeliba karamɔgɔ kura ye n'o ye Sori Jakite ale ka laɲini tɛ foyi ka se ka Mali kali lase fɛn min karidasi kɔnɔna la o mun na sɔrɔ n'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ équipe kɔni ye labɛn caman de kɛ walasa u bɛ se k'u kun ɲɛsin ka taa fɛn min Budapest. Bon, an bɛ ka labɛn ni arme b'an bolo quoi parce que n y'a f'i ye cogo an tun kan ka taa Espagne an tun kan ka jouer contre les Américains et puis Argentine et puis Espagne o tun bɛna an dɛmɛ kosɛbɛ parce que o tun b'an permettre an ka jouer caman parce que ne nana équipe ta tuma min jouer caman bɛ n tɛ t'olu kɛ mais bon comme o tagali ma bɔ an bɛ k'an jija ka match amical dɔ kɛ avec les stades Joliba AS Police aussi et puis junior garçon dɔw bɛ yen fana an bɛ k'olu ɲini pour que ka se ka match amical kɛ donc o de b'an bolo kɔrɔ pour que ka se k'an préparer n'o ye non laɲini min b'an bolo o ye ka kɛ les 4 premiers parmi les 4 premiers o de y'an ka laɲini ye ala sɔn an bɛ welekan min ɲini dɔrɔn u k'an dɛmɛ dɔrɔn parce que comme anw bɛ yan fɛ olu de bɛ yan donc an b'u ka dɛmɛ dɔrɔn de ɲini an'u ka dugawu an bɛ dugawu kɛ an ka musolakaw ye u ka se ka sebaaya ɲuman sɔrɔ ka na n'a ye Bamakɔ kɔnɔ yan tuguni.